falai surasu ka kiriso ale te cour d'appel na nongo na koyi dagabana adama nunu ani Touré nunu ani procureur tomunu be Bamako kɔnɔna na olu de be Balogo Guindo ka yamaruya kɔnɔ olu ye près la cour d'appel de Bamako ye mais tribunal militaire ale ye près la cour suprême de Fala ye sabula nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye o la sa min ye procureur min be ye le procureur près le tribunal militaire ale be wele ten de ale de ko kunungo a ka bataki bɔli hukumu kɔnɔna na ko Bamako n'a lamini Mali cɛ n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ ko olu ka parquet militaire n'o ye sɔrɔdasiw ka procureur ye ko ale ye ɲinini dɔ dayɛlɛ k'a sabuya kɛ Bamanjɔli ni ka walekɛbaw ye bingali min kɛ an ka jamana kɔnɔ avril kalo tile 26 ani Mali fan caman fɛ ani Bamako k'a da ka wuli a n'a ɲagata o sera wolomasiri tabaw dagayɔrɔ ma Fala ye Bamako b'o la Kati b'o la marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen caman bɛ o la min ye Sadio Kamara ka du an ka wolomasiri tabaw ka ministre o fana b'o la Fala ye ko sɛgɛsɛgɛliw kunfɔlɔw ka kɛ ni waleya in ye k'a y'u bolo da daluya ka daluya kolo girin daluya min b'a yira sa k'a fɔ ko min ye janfan tun bɛ ko in na kosɛbɛ janfan min ni sɔrɔdasi dɔw sen yera a ko la Fala ye sɔrɔdasi dɔw b'a la olu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan dɔw fana labɛn kelen don olu bɛna gɛn ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan ani dɔw bɛ bi olu sen yera ko in labɛnni na a wulikajɔ n'a cɛsiri a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min ka ɲɛsin u yɛrɛ ka ɲɛmaaw ma Fala ye o kɔlɔlɔntan tɛ wolomasiri tabaw y'a yira fana k'a fɔ n'o y'u ka procureur ye ko min ye politikimaa dɔw k'olu sen yera ko in na Fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye Umaru Mariko u y'ale ta tɔgɔ ma ko min ye Umaru Mariko ye n'o ye docteur Umaru Mariko ye Fala ye procureur ka sɛbɛn kɔnɔna na a ko Umaru Mariko sen bɛ ko in na wa min ye janfa in labɛnni ye k'a sen yera a la procureur y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka sɛgɛsɛgɛliw a ka wulikajɔw o sera maa fɔlɔ min ma o ye Alassane Diallo ye n'u b'a wele ko Abedi ale ye sɔrɔdasi ye min kɛnɛ ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan wa wulikajɔ in yɛrɛ senfɛ ale yɛrɛ fatura wa a yɛrɛ fana k'a fɔ ko min ye siganamaw maa minnu ye ko in kɛ minnu jɛra k'a ko sigi sen kan ni tɛgɛ dara o dɔw kan o ye sergent Jakarija Sojo ye ale ye sɔrɔdasi ye min bɛ sɔrɔdasiw ka gun kan nin waati in na a bɛ baara la adjudant Musa Jane ale ye sɔrɔdasi ye min fana bɛ sɔrɔdasiw ka gun kan nin waati in na min ye adjudant chef Mamadu Keyita ale fana ye sɔrɔdasi ye min bɛ sɔrɔdasiw ka baara la Soyiba Jara ale ye sɔrɔdasi ye min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Fala ye ni maa naani ko tɛgɛsira ka da ninnu kan procureur y'a yira sa ko ni maa fɔlɔ minnu welela o kɛra bonya ni karama ni basigi ni lafiya kɔnɔna na u n'u jɛɲɔgɔn ni maa minnu sen yera nin ko in na k'a tɔw bɛ ka ɲini Fala ye dɔw ye duuru don fiɲɛ la ka ban anw kɔni ye kwaji tigɛ a mɛnna an taara fo hihahi o kɔfɛ Fala ye procureur près tribunal militaire de Bamako ko sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na lakanabaw ka kibaruya min ye service de renseignement maaw u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ nin ko in na ka se ka kibaruya sanumanw sɔrɔ ko k'u fo o la wa k'a b'a da dugudenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ani maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Fala ye ko nin baara in sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ to sen na bonya ni karama ani sariya min bɛ wolomasiri tabaw ka gun kan o ko hukumu kɔnɔna na ko waati ni waati a na kibaruya di bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a kalama procureur ko k'a bɛ faamuya ko ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kibaruya in ale la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la Bamako mɛkalo tile fɔlɔ min ye san 2026 procureur de la République ale ka substitut n'o ye Ablaye Nantume ye ale de ye sɛgɛnɔ bila sɛbɛn in na Fala ye k'a cari bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye.